Yobe mara polisiw ka fɔ la mɔgɔ 150 ɲɔgɔnna minnu tun bɛ siga la ko Boko Haram kulu mɔgɔ do marifaw ni muguci denniw grenadiw tun bɛ u bolo olu ye bingani kɛ Mafa dugu kan bolimafɛn sen filama kan karidon nɛgɛ kanɲɛ 4 waati la an dalen b'a la ko nin ye tajuru sara ye Boko Haram ka mɔgɔ fagalaw 2 fagali la dugu yɛrɛ fasali tɔnw fɛ polisiw ka kumalasela Abdul Karim Dungus y'o fɔ AFP. Jihadikɛlaw ye Mafa dugumɔgɔw jalaki siɲɛ caman ko u ye sɔrasiw dɛmɛ u ka baarakɛtaw la Boko Haram kama. Mɔgɔ 81 ni kɔ fagara. Bulama Telaludin min ye Tarmuwa sigida fanga ɲɛmɔgɔ ka kumalasela ye Mafa bɛ yɔrɔ min na. Binganikɛlaw ye tasuma don sow la minnu fanba tun ye bɔgɔdagaw ye wa minnu dogolen tun bɛ u kɔnɔ olu jenina u ɲɛnama. Tarmuwa sigida mara ɲɛmɔgɔ dɔ min tun b'a fɛ a tɔgɔ kana fɔ o y'o fɔ a kɛlen ko ka kuma ni Mafa sigibaga dɔ ye min sera ka boli bingani nin ɲɛ. Jalaludin ka fɔ la su 34 olu su donna Babangida n'o ye marabolo sigida fanga sigiyɔrɔ ye ani mɔgɔ 30 wɛrɛw bɛ Mafa hali bi. Su 15 tun su donna ka ban u somɔgɔw fɛ sɔrasiw sera Mafa su bɔliw kama wa mɔgɔ hakɛ donnen tɛ ka bɔ sigiɲɔgɔnduguw na minnu minɛna bingani na u somɔgɔw y'u ta ani k'u su don sani sɔrasiw ka se sɔrasiw y'o fɔ ka fara a kan. Polisiw ma kunnafoni di fɔlɔ nka a dalen b'a la ko Boko Haram ye mɔgɔ caman faga ka butigi ni so caman jeni ni bingani in senfɛ ka kɛɲɛ n'a ka kumalasela ka fɔta ye Yoba mara la.